niu ye dannaya da ka jamana folo kalifama wo eye fanta ye ka muso jigina CTE jamana folo be min bolo ema juru nyina fe fana de me jamana folo min ba bolo ale ye juru ta jamana folo inna ka eka denkundi musaqaw kenaye ama fuye o ko fede anana fuye ko ni ka denkundi musaqa min kenye jamana folo de ta ka do ika denkundi musaqa la ika sara konin jurube jonna ale minye jamana folo inta ka di ma jurube ale de la ema juru nyina fe ema fo ka dépasser ale yere de ye jamana folo dépasser ma fo jurube ale de la jamaka jurube ale de la aye min ko fana woteke ni jamana folo bi bolo kana foyi tala koy ba do jonyoro worela ni ma sara uye ni ya sara ulade uye jendima a haybe se kan ninke iboke me nima asara uma ni eye na folo ndo yorela na chiana ide basara juruba le de la de basara bo ko ambalma muso do ko joli bana de ba alela joli dese bana de ba alela dogotoro ya yira ko akana su ko me ale yere be su abe wakati do su na ya do sunya de ko wakati me abe juruta bo o juru de kera ka ke ale kanna ka se kalo fula nyugonama ko ale ko abe juru sara bange mo maso akasu abo o juru be ke chogode nim bana sugo anya fo ni bana bagato chogo ya saba nyo fo sisa ni eka bana imbe chogo ya folo de la dogotoro ya no ni joli dese min fuleila ninte bana ye ko abe se ka furake awun jigila ka wuli ka boila sisa iba terete ibi yere korosi sundela ka sunde toye bon nim bana sugu juru munun be ela sisa ni sunna doro bana imbe wuli uba bi degu ka tora lasima ite bana furake wakati do fana ko ibe keneya ka sara donc ebe mure bode ke sisa kalo fula min juru buila ibe umure boke har o ko fi ala retaya ka koye ni nana keneya pew joli deso bana nyere nana ka furake ka boila pew wala akene yara kinye silento sungale munu ulu ibe ulu de su min temene kan na ya mure boinde ka bana intola o duruti la tugune kake chogo juma bon ko ambalma muso do ko aleye tenjemu nesili de ke mana ka français do dew ni ñogonce ayo fura deta o pour français ka do dew ni ñogonce ne anana ke ale ma san saba alete kalo boye ko be chogori bo kalo boye na ne tado abake ka ale kala nyine munye ninyi kalila de do na kala nyine de kalo saba san saba kalo be to ne na ala nka kiriye munye ni kalo bo bena kalo bo na mana yema san saba ibe jate mo senale de sunni feuna kalo bo de na yera de abora aka kiribe na te aka kirite na ya sura kanyinin kali la nyine ninde يسألونك عن المهيد قول هو أجا فتجل النساء في المهيد قالوا بوي دا بيت جاتي دي نا يريد بورا
kiiri b'a bolo a ka kiiri bɛna o de la mais ni ale ma ye a ma bɔ kalo bɔ kiiri t'i bolo ye a kiiri t'i ka o yɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ i ka ɲininkali b'o yɔrɔ de kan bon an bɛ min kɔni fara kan nin fura ninnu ni darura de ma na ni nin fura ninnu tali ye fura ninnu hali dɔgɔtɔrɔw y'a yira u tɛ na ni hɛrɛ ye muso ma kolokolo caman de b'u nɔfɛ bana caman de b'u nɔfɛ nka ewa fura ta pour nka wololi ka jɔ ou bien nka fura ta nka denw ma bɔ ɲɔgɔn na fo darura gɛlɛ ni a darura gɛlɛ nana silamɛya sariya la daga ye mais n'a darura tɛ min o min na musow k'u yɛrɛ kɔrɔsa ma a nana ni bana joli de ani bana caman de ka musow sɛgɛrɛ bana de b'u la kolokolo de b'u la musow k'u yɛrɛ kɔrɔso ma n'a darura gɛlɛ mana mɔgɔ min ma ko ewa muso min ni e bɛ dubaw kɔnɔ i bɛ kabulaw kɔnɔ i bɛ kafow kɔnɔ duba la mawulidi ko min filɛ nin ye a dɔn na mawulidi ye bidiya ye a dumuni tobili ninnu ye bidiya ni haramu ye dumuni min tobira mawulidi de kama a dunni ye haramu ye mais e bɛ mara de la e bɛ cɛ ka mara de la e furulen de don e bɛ duba de kɔnɔ aw bɛ tobili de kɛ bon ni i ka kabila mɔgɔ bɛ e bɛ du min kɔnɔ olu bɛ mawuludi kɛ u b'a dumuni tobi mais a bɛ bolo mawuludi tɛ bɛn mais i cɛ b'a a wajibi ka fɔ i ka dumuni tobi nin bɛ i bɛ nin kɛ cogo di fattaqullaha masatatu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ninnu n'a ɲɔgɔnna ta bɛ komi karabali de ani jakuwa sira ala ɲɛ i ka seko hakɛ o de y'a to ciiden ko man arra minkum munkara falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'afu al-iman ciiden ko ni ye ko kono ɲɛ ni bolo bɛ se ka min yɛlɛma komi faamaw i bolo ka yɛlɛma ou bien maralikɛlaw ni bolo tɛ se ka min yɛlɛma ni nɛn bɛ se k'a fɔ i nɛn k'a fɔ ka kɔnɔndiya kɛ mɔgɔw ye nin man ɲi ni nɛn yɛrɛ tɛ se k'a fɔ o ko masina ko i dusukun kɔnɔ e ka dumuni in tobi k'a d'u ma k'a sɔrɔ dumuni in tobilen bɛ kɔni bɛ i dusukun kɔnɔ donc e ta bɛ komi karabali la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha bon ko n'a y'a tobi ni nin cogo a bɛ se ka dɔ a la ba ni dumuni in tɛ karabali ye ka i bɛ se ka tobi k'a d'u ma e ka dumuni wɛrɛ ɲini i k'o dɔn ko jɔn man ka sali ko dɔw ko an balima dɔ de ko taama sira la u bɛ kaari de kɔnɔ ale dalila wala hasali de la u bɛ kaari min kɔnɔ muso caman b'a kɔnɔ farikolo suturalen tɛ u kunkolow da yɛlɛlen don u kun da yɛlɛlen don da tugulen don ko min ko a bɛ wala hasali ko dɔw ko ayi hari kana saliya musow bɛ ya kunnankolo sutura t'u la ale ka sali tɛ olu ta tɛ ɲɔgɔn sira la minnu kunnankolo don u suturalen tɛ olu ka junubu u la ale ta jamakari de don sɛ wɛrɛ tɛ ale ye a ka sali kɔnɔna la dɔrɔn a k'a ɲɛ jigin a ɲɛ kana muso dɔ kunnankolo ye ou bien a ɲɛ kana jɔ muso dɔ kan min b'a fitina a ka sali kɔnɔ dɔrɔn ale b'a a ɲa yeli jigi ka bɔ musow la a ka seko hakɛ ale b'a ka sali kɛ a ka saliw ni u tɛ ɲɔgɔn sira la
bo ko do ko ulu ka dugu la jama de farala ɲɔgɔn kan ko ka to ka 100 bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sarakatu jariya ye k'a dɔn hɛra ko minnu n'u u nafa bɛ duumɛ ka taa sarakatu jariya ye o de bon ko 100 ninnu farala ɲɔgɔn kan nin de kama komi u nana don a la ko ni 100 ninnu bɛ bɔ don min ko fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ dɔ ka weleli kɛ karamɔgɔ dɔ ka wele a ka eri kelen kɛ wajuri la a dɔn ko dɔ ko ayi aw ye wari fara ɲɔgɔn kan sarakati jariya de kama a ye nin wajili fana dɔ la nin tɛ bɛn dɛ ko nin tɛ bɛn nin ye bidiya de parce que ni ewa wajuli in sabatira fɛn wɛrɛ bɛna don a la don dɔ la u b'a fɔ an ka kɛ kuranna kalan ye don dɔ la fɛn wɛrɛ bɛna fara a kan donc u k'o bɔ a la o tɛ bɛn n'a y'a sɔrɔ fana karamɔgɔ min bɛ wele u b'a fana sara de ka wari de d'a ma k'a bɔ wari ninnu na jama ka wari minana min kama u m'a kɛ o ye o tɛ bɛn mɔgɔw y'u ka wari bɔ sarakati jariya de kama a man ka aw k'o di karamɔgɔ dɔw ma k'a wele ko a ye wajuri kɛ ka wari d'a ma wari u ma bɔ o kan kama jama y'u ka wari bɔ kan min kama a bɛ don o de la a tɛ daga i k'a bɔ la ko i b'a bila ka taa fan wɛrɛ fo i ka jɛ ɲini jama bɛɛ de fɔ fana la o la u k'o faamu fɔlɔ la ni wariw bɔra ni sarakati jariyaw de u ka don sarakati jariyaw la u kana dɔrɔmɛ 1 ta wari ninnu na ko karamɔgɔ min nana wajuri ko b'a d'a ma wariw ma bɔ kama kɛlɛ a filanan nin ko sugu fana min daminana lesiri tɛ nin na diinɛ la nin tɔgɔ de ye ni nin sabatira don wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ fana hakilina b'a fɔ a yira an ka nin fana don a la hakilina wɛrɛ bɛ na an ka nin fana don a la donc u ka nin bɔ a la pewu mɔgɔw ka wari bɔra hakilina min kama u ka to o la ka dɔ kari bon ko hadisa nana ko ni mɔgɔ min ye sɛnɛkɛfɛn dɔ sɛnɛ ou bien i ye fɛn dɔ turu fɛn dɔ turu ni kɔnɔ bɛ dumuni kɛ a la mɔgɔ bɛ fɛn min suɲala a bɛɛ bɛ k'i ma sarakati la a bɛ daga e ka wali kaba kari ka taa jani ka don o tɛ daga ye a m'a fɔ ko suɲali dagara o suɲalikɛya ni min suɲa a ka foro la ala ye ale de sara u bɛ k'a ma baraji a tɛ pɛrɛde a la mais a tɛ komi ko a dagara suɲalikɛla ye k'a ka kaba kari o tɛ daga ye suɲalikɛla i bɛ fɛn o fɛn suɲa wali t'a la n'i ma sage diɲɛ yomale kama in na a bɛ na kaba karili bɛ taa a bɛ daga ye min ye ayiwa fili ma ja ati maana ni kungo nana san dɔw de nana kungo gɔlen de nana cogo tɛ balo yɛrɛ de tɛ mɔgɔw dɔ bolo a bɛ min yɛrɛ dun o t'a bolo halala min yɛrɛ fɛn dagalen min n'a b'a dun a t'a bolo nin de la dɔɔnikɛbagaw ko suɲalikɛla minnu bɛ suɲali kɛ o ko sugu la o kungo sugu la bolotigɛ t'u kan amali ma ja ati umaru tile la san dɔw nana kungo nana min ye sariya ni min ye suɲali kɛ a bolo bɛ tigɛ umaru ye suɲalikɛlaw bolotigɛ bɔ a la o san a ye suɲalikɛlaw ka bolotigɛ bɔ a la o san kiiri tɛ kɛ ka mɔgɔw ka bolotigɛ ko a ye suɲali kɛ parce que n'i nana mɔgɔ ka foro ma nin cogo la ou bien kaba foro dɔ ou bien yiriden dɔ kungo de bɛ e la dumuni dagalen si tɛ ni e b'a dɔn ni kungo bɛ bɔ i la e yɛrɛ b'a dɔn n'i ma dumuni kɛ fana kungo in bɛ kɛ sababu ye k'i halaki ou bien ka bana ni tɔɔrɔ dɔ lasi ma donc a dagara wali yiriden min bɛ i ka tigɛ k'a dun ou bien kaba foro min bɛ i ka kɔnɔ fa hakɛ ciden ko i k'o t'a la mais kana suure fana ta dɛ kana fɛn wɛrɛ ta n'i ka kɔnɔ fa hakɛ tɛ o dagara ye i k'o kɛ mais dɔɔnikɛbaw ko ni e yɛrɛ y'a dɔn a bɛ yɔrɔ min ayiwa diina dɔɔnin tɛ ye koyi ni forotigi min filɛ nin ye ni y'a ta kara ye sɔrɔ dɔrɔn fagali don i b'o tɔ ye dɛ voilà i b'o tɔ ye n'i yɛrɛ y'a dɔn min forotigi min filɛ nin ye sariya ye ko minnu fɔ nin t'a ɲɛ dɔn koyi i magara nin t'a la y'i sɔrɔ dɔrɔn a bɛ se ka marifa ci la donc o t'a tɔ i ka tɛmɛ o kan dɛ voilà ni o tɛ a dagara kungotɔ
ewa iri den dilole kaba una nyogona ni nana halala werete ni ba du ni ma dumuni ke bana bi halaki adagarai ki ka kono fa damake wote sunyale basiti ka wala ni dina doni ni sariya doni be yorom bon ko o ka mogo do tora ji kono seminin kele ko amaye wala ko yala u be se ka salli asu kawa salatul qaib anna ya soro ulu jigi tigara ka bola pew ka fonni su inte ye tuguni amaye donc salli be se ka ka su ka salatul qaib min fuleni ci de nyake najasila doni kabaw ye do ye della ke ni rode ni salli make su min ka few adona mo islama min sara mo side ma sallaka wala ambe sallo ka salatul qaib u ba delila ke cide ni salatul qaib min ke najasila bon ko do kasali jita chogo abese ka sufe do ke kelenye ka sufe do ke fulaye ka do ke sababa nyaambi basita ka sallijila min ko ni kanyi salliji wajibi yede salli sufe nunun kapo sinya kele awasara nun kora sinya fula akanyi sinya saba akanyi na do kera saba fana do kera kele ube ak do kera fula foita ka sallijila anyuma yika beke kele ube fula ube saba nyuman ko ni yede ni ma ke fula ni ma ke saba ake fula parce que kele farikolo na ya soro abe chogo ya dola jika a farikolo be soro nyema donc aka gele wala ika ke ni kelen ko ni jiye sufe be soro kelen wasara fula benya mais sunna ni a fen kanune na nyuma saba wa alaikum salam bon koni mogo min be mure boke ne ale na tese kasu abe mure boke abe na songo faraka wa doni kiba ko kanunen do ikana songo faraka parce que nous ko mogo la dumuni fo ikal la dumuni re imma ika dumuni tobi ka sokono sungalo tile hakke jirum mbila iko mogo hakkeri wala ukana du ube ikata dumuni yoro dola sungalo tile hakke min bila ika mogo hakke wala kata dumuni yoro la ka dumuni sawi ka dumuni ke ube uka amalola mabo ube ka nyola mardo bo ka duma ni shebuye doni ko ka nyuma ikanna songo faraka bon ni na ya toye shede make alaye na be fin halala masro kungo ya faga ate jate ko ya yire faga ni shede masro ye munna ukuni ya do tigi bi faga kana du parce que na tigi ya le faga sisa nin fana kan mogo ya do ko karasa de yan nin faga fana ba faga o bena ni fitina de mo fitina da nyoro mogo todo o ya to do ko ko toye donc ni kungo ya faga le ko ni kelende sara kungo de ya karasa faga kuma wure bewa me karasa de karasa faga kuma be o yorola aya faga munna bo na ko ayenka e wa foro de kari sere masura bolo jombi ka sere la ko yeka foro kari o fitina ano balaw abeta dan yoro mina mo to do ani fana na ye aleta toye abese ka ke ewa ala bina ni sababu yere o man yattaqi la yajal lahu makhraja ala bina ni sababu yere wure dumuni halala ma ube ala ya daga ya ka jifa do o wakati ni yere ya do ni nyen ta do halala lo abin fa adagara ni jifa be
ewa ube le sogo ni fɛnw bɛ minnu bɛ kɔngɔ bɔ ale la ni hari haramu do a k'o dun mais a ka nin ta tɔ ye n'a y'a dɔn nin tigi b'a faga donc o la jifa dagara ye fɛn haramulen dagara ko dɔ ka fɛn dagalen in tɔ ye ni fagali b'a nɔfɛ aleykum salam bana ye jɔn sɔrɔ nin ye ci dɔ de lase dɔrɔn ko an kanubaga dɔ bɛ yen a bɛna an ka dɛrɛsiw lamɛn hali n'a ma dɛrɛsi sɔrɔ a b'a lamɛn telefɔni senfɛ situ senfɛ mais bana dɔ de y'a wɔrɔ sɔrɔ a ka kɔlɔ sɔrɔ ko a ko a ka ɲɛfɔ an ye an ni jama bɛɛ ani ni silama n'i y'a mɛn an ka duwawu k'a ye ala bɛ se ka kɛnɛya d'a ma cogo min an bɛ ala deli ala ka furakɛ ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka ɲuman bɔ a la ala ka k'a ma juguya fa ye سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك niw ye dannaya da ka jamana fɔlɔ kalifa ma